bi ani sujalo ko awla sorobi amun soxlindo ana malikuna funi borolo sirofe malikuna funi show malikuna funi tv malikuna funi officiel malikono maliko ka je fanta an nani bela jere lim fe aw ni yantuma aw bismillah bi aka kuna funi olu keneka bi sogmadena hanga jamana français fanga yama son excellence le colonel Assimi Goïta ale koni sinabolike bi tarata juin kalo klemuga anduru kataka femi kalo kafo Burkina Faso dugu konnala kerenkrene afaba ere koni konnala ni oye waga dugu ye akani sinabolin koni mina do okumu konnala jamana flani nyongote bolodi nyongo be seka kechuga mina wala so be seka fere kon soro ukwa dekun konna chugo mina ani femi kalo kafo ali ISini o Alliance des États du Sahel koni okumo be seka na ira soro ikaro kafo ni jamana nyama fla koni ka kunyogonye konnala Miye semaine du numérique au barawnundo la bi somadena anga jamana faba konnala mi yere bina ke klesa ba boyan ko konnala o kama anga jamana femi a ministre nyama docteur Choguel ko kola mayga ale ko bina ye kenaw ko ni ka ikaro ka foni semaine numérique yere ko ski kunte dore atale no ka nyeshi karo ka fo ja barakelaw ani ja soro ko oni anafa olu ko ni mani mi se ka foko économie du numérique oni anyogona chaba barabna nyanya ma klesa ba ko o bayira damne bi tarata bi to sida fo femi kado ka fo alamsado natay kabini alamsado temene na femi fangani tondo oluma nyamauye uira soro kokobanani oni nyoronche femi karo kafo ayirala kafo ku kone kuma fratelo no takasienshi anga jamana fama mamini foli koni manka nga okoni ki boyeno ami wakati mne ko ayirala kafo femi alamsado temene kashu konna wakati no obena juin kalo kle mukana u ma ubela tiralen koni blala wala sa obesekata u jawala to gamina o maro yere koni be italike femi karo kafo fangani to adima PH ale koni secrétaire général faut passer à vice-président alini fangani to chama fana nyema koni tumini mamneluna kono ku yetene juin kalo klimuga anani samba fla ani muga anani femi baccalauréat ni oyi femi karo ka fo sa femi classe tan flama kon mi nyogonda minke waranu dola kunungu anga jamana faba kon nala ngama fulo mun kon borani nyini ngali tana khaseme ula la kholduna uye ayira ka fo femi nyini ngali mi mega tenke ula utese ka fo ko maye unyen obe ku jeni rofi nga femi kon surveillant ko côté u kon obi ka ke kosobe utika femi karo ka fo farati fo shito wala sa obe seka chon elke chugo mino ba yira ka fo frebe ko barake akachugo nyumana ama fo alaka bakire nyuma teme alaka jabi nyuma di la kolde kere ngene bela jara deba amita baflabe kaufino ni wakati na kabini juin kalo koni njora fa se sisa ma feme kalo ka fo baflabe maluka umbara koni damnela kere ndele kado ka fo jaje fara dugu konna ni alebe kilometri woro nyoni kalo ka fo mayna ndin koni dugu konna la ni alerebe manantali koni marabulo konna la ngaka sangani ni yoro koni maluka na kanya folo yayi ira ka fo ko nyina koni soroba masaketi ko sobe ko sabuke muye sa konna na usayu ka senego fen fancha manjwa o ko fe fa femi tomi kumbol ni alekumi biuni yirude kon chila tunu barsabula abe uchien ko jung abe femi ke wala tato ugase ga bo wera tunu ko ofra ko njigna wa furu hona ko wa furu fena fancha manchi konga ni ala sona masamere bunu jia wala so sega jabi nyuma so to kada ko na fere ni kolununa ameta korea fa fela na kerengene la ansongo ko olu koni fi kuna fo nyawe ayira ka foko ma marfati bugona tike maldo koni binkan wata kanya shi lele hui groupement du ko kon mani ale yere koni be ansongo koni marabulo konnala ikaro ka fo bingan walen konna mani matola wa mama joki ala barkalanga o koni uga balo baga oni obetalke wa saoni bani bishula o koni olu gen katrani oluye kuna fonyo ye ayira ka fo troisième poni oye anga jamana konna la ponsa bana be no ni matima yero kon misira aye ni tigla mo ale koni kumi bulma fen la moto kerengrene la tora bolli la kana fara ka iyere soro jikoni konna la ay koni iyere soro jikonna la okera ale satay hali koni ni matutudi shifina ka kunu ashitu misambi saba anifla ama fo aywi ala ga bada dalino ya ay ala kan ke shini nyogon mashiba koni ni nyogon kasara koma nabe boso nabe fo ala ka segini nyuma do balo be ka fo amina
amanga bi kunnafoni ku cɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya so n'an dola ci a ma mɛn kosɛbɛ an ka jamana kɔni bɔra Coupe d'Afrique des Nations ni o kɔni kɛra Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ CAN 2023 min yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana kɔni ma se ka finale ale lasɔrɔ o sina ndolanciw tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ye teriya ndolanci dɔw fana bisimila an ka faba kɔnɔna la minnu dɔw la sebaga sɔrɔ dɔw la fana o kɛra u ka ɲɛkumu kan nka ka saga ni an ka jamana samata sɛgɛw ni o ye a senior kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ni kana samata sɛgɛw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɔni ye sɛ sɔrɔ an ka jamana samata sɛgɛw kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ u kun kan ka taa Madagascar de la ndolanci min na o de kama fɛn min ye an ka kapiye ni o ye kapitɛni Hamari Traoré ale kɔni lettre ta ka adressé an ka jamana fédération malienne de football la ni o ye FEMA foot ye ko u ka lajɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni bɔli b'u bolo ka taga yɔrɔw la u ka se ka o kɛ lafiya ni nɔgɔya kɔnɔna la cogoya min na o kuma ana kɛ o ma taa fédération kɔni dimi sira fɛ kosɛbɛ ka da ka fédération a yira k'a fɔ ko o tɛ joueur ye ka o fɔ olu ɲɛna joueur man ka tɛ k'o fɔ entraîneur de kan k'o fɔ n'o tɛ ko joueur ka fɔta tɛ o ye min yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ samata sɛgɛ caman farala Amari kan caman ye publication kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la ka a yira k'a fɔ u mago bɛ min na min kɛra n'a ma bɛn u ma ko o yira fɛn min k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la ni wagati in na ɲininkali tɔ min bɛ to ka d'a kan hali entraîneur yɛrɛ nan'i yɛrɛ sɔrɔ kuma kɔnɔna la mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka senandolaci kura min bɛ sira fɛ ka na n'olu surunyana ka ban est ce que an ka jamana samata sɛgɛw sen bɛna ye a la nka maaw kɔni bɛ ka fédération jalaki ka d'a kan ni hali n'a sɔrɔla a ma fɔ a fɔcogo la nka ko kuma min fɔra tiɲɛni don dɔw yɛrɛ ko an ka jamana samata sɛgɛw ka ɲɛsɔrɔbaliya ko o da bɔra i ka dɔn k'a fɔ fédération yɛrɛ la k'o tɛ ku jɔyɔrɔ fa an b'a fɔ ayiwa an mana kɛ fɛn o fɛn ye ala ka yelen da ko kan ala ka an dɛmɛ senandolaci ko in na yarabi an ka se ka san sɔrɔ o la kosɛbɛ fana ko ni y'a mɛn ɲɔgɔn kuma kɛra tɛ ye lamɛnbaga de sɔrɔ i yɛrɛ la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamini ko ɲuman na aw kan bɛɛ don wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ ko kɔnɔ ala ka jamana basigi ala ka ɲɛtaga di fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di an ka tunkarakɛw ma ala ka tunga jaw la ka sigi ka na ni o ɲuman ye faso kɔnɔna la